kono Mali ko kan an ka foli bɛ Malien hɔrɔn danbetigi bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn sɔgɔlen dɔ Mal On Media Web TV la ni wagati na ani minnu sɔgɔlen dɔ an ka seni YouTube la an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ to kiramantoya la n bɛ dugawu kɛ Ala ka wula hɛrɛ di na aw bɛɛ lajɛlen ma Malien minnu bɛ k'an suit a b'an dɛmɛ ka partager baw an wulilen dɔ ka jɔ deliko la an bɛ jɛmukan min sigi aw ye ko lakika mɛn dan ye mɛn tigila ye an bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kana bɛɛ lajɛlen na kunnafonidiso in tɔgɔlen tɛ mɔgɔ la depuis 2013 fo kana se bi ma baara minnu kɛra Mali kɔnɔ hakili la Malien bɛɛ y'a ye bin kɛlen don mɔgɔ minnu kan k'u tɔɲɔ u fa dugukolo nɔfɛ u halala nafolo nɔfɛ u ka sɛnɛkɛyɔrɔ nɔfɛ u ka baganmarayɔrɔ n'u ka mɔnikɛyɔrɔw an'u ka baloyɔrɔw an'u ka bitigiw ka taa se u ka magasinw ma n balimaw an bɛ se nin bɛɛ lajɛlen ma ani minnu ka dugukolo bɛ daragiw la ka fɔ sɛbɛn ye walima ni setigiw ka surun n bɛ se ka nin tigi bolo tɔrɔ min ka bila kɔfɛ ka a ka nafolo ka tiɲɛ an sera maa dɔ ma Bamakɔ kɔnɔ Yakuba Kulubali a ka ko ma dɔgɔ mɔgɔ si la jamana in kɔnɔ hakili la n balimaw a ye yeli kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ wagati caman an bɛ mɔgɔw ye u bɛ girinkanjɔ ka se tribunal la awa ko kiiri bɛ a kun kan ani dɔw cɛ minnu kɛlen don ka gɛrɛ ta k'a sɛgɛrɛ a yɛrɛ wosi a halala nɔfɛ nka mɛn dan ye mɛn tigila ye o denkɛ n'a dɔgɔnin Mole Sɔgɛ an b'a ɲini a fɛ a ka partager an bɛna micro tɛnku an fa ani an kɔrɔkɛ Yakuba Kulubali la Yakuba assalamualaikum. Waalaikum salam wa rahmatullah. Yakuba Kulubali an y'a mɛn k'u ye Bamakɔka ye Yakuba Kulubali yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ i bɛ se ka dɔn fɔ an ɲɛna an ka se k'a dɔn Yakuba ye jɔn ye yanni an ka don babu kɔnɔ. A diyara n ye ne ye Yakuba Kulubali ye n wolola Bamakɔ yan ka mɔ Bamakɔ yan agent immobilier de et je suis le promoteur de l'agence immobilière Albarka ne de aw dayɛlɛ Albarka Albarka o tigi ye o kɔnɔna na an ɲa bɛ bâtiment dɔ la bɔlɔlɔ sanfɛ an y'a photo ye an ye image caman ye ko a tira ko e ta kun don Yakuba Kulubali an bɛ plateau min kan ni lakika don mɛn da ye mɛn tigila ye e bɛ se ka mun de sɔrɔ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna n'a y'a sɔrɔ e t'a dɔn ko mun a tira. ɲininkali in diyara n ye ne ye bâtiment in san 2010 n y'a san notaire fɛ yen Maître Yakuba Masama Keyita Maître Yakuba Masama Keyita mɔgɔ dogolen tɛ n ka voilà i bɛ se ka kɔrɔta ka ye kosɛbɛ n ka quittance filɛ nin bon Maître Yakuba Masama Keyita n sera a ma ni so yɔrɔtigi ye yɔrɔtigi in tɔgɔ ko Segu Tarawele a y'a ka papiyew di Yakuba Masama Keyita ma Yakuba Masama Keyita ye réquisition kɛ domaine na ka ɲininkali kɛ o réquisition o filɛ nin ye nin jaabi bɔlen de kɔfɛ Yakuba Masama sɔrɔla ka feere kɛ ne ni yɔrɔtigi cɛ n'o ye Segu Tarawele parce que nin y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ ye Segu Tarawele ta ye foyi t'a la o papier filɛ Segu Tarawele ale ye maliyɛn don a bɛ maliyɛn don cɛkɔrɔba don Ala ka hinɛ a la a fatura kɔsɔ in na donc ne ye sanni kɛ 2010 n yɛlɛmana n ka immeuble kɔnɔ ne ka baarayɔrɔ bɛ sanfɛ magasinw bɛ duguma locataires bɛ yen n yɛlɛmana a ma mɛn BCI banque dɔ bɛ Mali Bamakɔ yan Samaba rond-point in na ko BCI ye citation dɔ ci n ma k'a fɔ ko ne bɛ olu ka so kɔnɔ o notification ci n ma ko n b'u ka so kɔnɔ ko n ka luwanse sara u ye ou bien k'u bɛ na bɔ awɔ ne ko n ko o tɛ se ka kɛ ne de ta ye yɔrɔ ye e donna olu ka so kɔnɔ ni sɛbɛn jumɛn ye n'a y'a sɔrɔ i b'u ka so kɔnɔ non olu tun t'a ɲɛdɔn n bɛna ɲɛfɔ olu tun t'a ɲɛdɔn parce que olu fɛnɛ banque fɛnɛ tun lamarala Adama Gindo de fɛ Adama Gindo ale ye jɔn ye Adama Gindo de ye so in jɔ ale de ye immeuble in jɔ k'a k'a ka baarayɔrɔ ye ani magasin Adama Gindo taara juru de ta ka so in papier gager
donc a ye so papier gagé a dɛsɛra ka juru min sara o juru tun b'a ni mɔgɔ min cɛ ala ka hinɛ la o de ye Sidi Mohamed Keyita ye Darabɛli la o fɛnɛ de kiri kɛ Adama Gindo contre la a ka wari nɔfɛ fo so nin taara minɛ Adama Gindo la kiri kɔnɔ k'a feere vente aux enchères publiques la so feerela vente aux enchères publiques la i n'a fɔ ka so bila jamana sugu la jamana yɛrɛ ka kiri kɛlen kɔfɛ kiri kɛlen kɔfɛ vente aux enchères publiques jɔn ɲuman jɔn dɔ bɛ se ka so in san walasa a ka bɔ ale ka bolo kan ka jurumantigi ka juru sara o papier de filɛ nin ye i m'a ye donc Sékou Traoré de ye yɔrɔ nin san o kɔnɔna la nin kɛra en 2005 i y'a faamu donc Sékou Traoré ye yɔrɔ san a ye depuis 2005 a ye Adama Gindo gɛn ka bɔ so kɔnɔ o kiri papier bɛ n bolo yan a ye Adama Gindo gɛn ka bɔ so kɔnɔ o kiri papier bɛ n bolo yan ayi o tɛ donc Adama Gindo bɔra a yɛrɛ y'a ka locataire bila so kɔnɔ i m'a ye Adama Gindo gɛnna ka bɔ so kɔnɔ ni kiri min ye o filɛ nin kɛra en 2000 Adama Gindo gɛnna Sékou Traoré fɛ parce que a y'a san vente aux enchères publiques la a nana ka immeuble récupérer kiri min y'a labɔ so kɔnɔ o filɛ nin i y'a faamu an filɛbagaw ɲɛ b'a la a b'a partager kosɛbɛ a kɛra 2007 Adama Gindo gɛnna ka bɔ so kɔnɔ i y'a faamu bon maintenant a gɛnnen kɔ ici min y'a labɔ a ye procès verbal min kɛ a n'a reçu olu filɛ nin i y'a faamu a t'o filɛ donc voilà donc Adama Gindo bɔra gɛnna ka bɔ so kɔnɔ depuis 2007 i y'a ye bon ne ye so san 2010 y'a san ne y'a san nin ko ninnu bɛɛ kɛra ka sɔrɔ e ka sanni ma se yɔrɔ ma ne ka sanni ma se yɔrɔ ma ne y'a san 2010 mais o kɔnɔna kelen na ne ye yɔrɔ san Sékou Traoré min bolo ani Sidi Mohamed u bɔra kalama k'a fɔ ko Adama Gindo taara lettre wɛrɛ bɔ so kelen in kan mairie la commune 4 mairie la a kɔrɔmuso tɔgɔ la i n'a fɔ a taara wolosɛbɛn wɛrɛ ɲini dugukolo in na walima du in na awɔ a yɛrɛ kɔrɔmuso dɔ tɔgɔ la ni fɔlɔ a yɛrɛ t'a kun don komi a fɛrɛla ka bɔ ale bolo donc bi a taara papier wɛrɛ k'a la tuguni ka taa juru ta ni o de ye BCI la ne ni BCI bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ de la ka taa juru ta n'o ye o document ye banque la k'a fɔ ko a ye juru di yan awɔ bâtiment dɔ bɛ n bolo garantie la awɔ donc olu fana dara la ka juru don a la parce que b'a bolo faux papier de tun b'a bolo papier kolon de b'a bolo bon mais Sidi Mohamed ni Sékou Traoré bɔlen o kalama olu y'o lettre attaqué tribunal administratif la mais nin kɛra mairie jumɛn na commune 4 mairie commune 4 mairie ba yɛrɛ donc olu ye o lettre nin attaqué fausse lettre nin attaqué tribunal administratif la o annulera nin bɛɛ kɛra ka sɔrɔ ne ma yɔrɔ san fɔlɔ donc u y'a yira k'a fɔ a ka nin document in ko nin faux document de bon o de nɔ kan komi juru taara n'o lettre o de ye ni BCI tun nana olu ta kalama ko ja ko yɔrɔ tun minɛlen don ka kɔrɔ olu nana sisan k'a fɔ ko ne b'olu ka yɔrɔ kɔnɔ parce que olu yɛrɛ fɛnɛ tun y'a feere u yɛrɛ ma vente aux enchères publiques wɛrɛ la n bolo fausse lettre in kan o copie bi yan BCI ka vente aux enchères publiques a copie bi yan a b'i kɛrɛfɛ yan a lajɛ bon maintenant ne ye issue ta ka olu ka lettre annulera ni décision min ye tribunal administratif la ani papier mun bɛ n bolo k'a bɛɛ kɛ pièce jointe ye ka taa di document kelen ka taa di BCI directeur ma nin bɛɛ kɛra 2010 depuis olu y'o sɔrɔ olu ma mɔgɔ si ne ma bilen olu ma mɔgɔ ci ne ma bilen olu y'a faamu donc ne kɔni hakili latigɛlen bɛ n ka immeuble la n bɛ n ka baara la n ka locataire bɛ dugu ma maintenant ja en 2015 ni Adama Gindo kelen min gɛnna ka yɔrɔ minɛ la de ka bɔ yɔrɔ la pepewu ani cɛkɔrɔba dɔ ka da ɲɛsinnen don ne ka immeuble yɛrɛ ma net cɛkɔrɔba in ka du da ɲɛsinnen don n ka immeuble ma ko Mamadu Jakite
olu de filɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma papier t'u fila si bolo yɔrɔ la nka u taara kiiri kɛ tribunal administratif la u ni ɲɔgɔn cɛ walasa dɔ ka se dɔ la ko o jugement ko o ta ka na o bonya ne kan. est ce que an filɛbagaw y'a faamuya kosɛbɛ Adama Gindo min n'a gɛnna ka bɔ yɔrɔ la ka fɔ yɔrɔ in t'i ta ye bilen fo san damadɔ o kɛra 2007 o bɛɛ kɔfɛ 2010 e ye yɔrɔ san yɔrɔ sannen kɔfɛ e bolo ne yɛrɛ min k'a kɔnɔ o bɛ ka ca ni o bɛ san 6 bɔ san 6 kɔfɛ o taara kiiri kɛ olu fila ye ɲɔgɔn bɛnbɛn kɛ e bɛ taa fɔ k'i ta dɔn ne b'a fɔ n ta dɔn an bɛ kiiri kɛ an fila ni ɲɔgɔn cɛ du kelen na o Adama Gindo de y'o baara kɛ donc hakili la an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw u bɛ k'a faamu. Bon, maintenant, tribunal est au Kiridaja Mamadou Diakité là. Parce que ko bordereau de versement d'Amadobe au boulot. Bordereau de versement Nani, America compte là. Ko Mamadou Diakité au versé America compte là. Non. Tribunal y'a que ça, il n'a pas que la douille Ngoro. Mais Mamadou Diakité m'a dit qu'il y a un papier d'un kéligné. Mimba ira, qu'il faut que bordereau de versement mon flénier, quand le douille ne Ngoro. Oui. Douille torote papier d'un kéligné n'a mis Mamadou Diakité boulot. Bordereau de versement non donc. America compte là. Nga a tête soin concerné. Papier tableau, Mimba ira, quand la versement que soin de nous fait au papier tableau. Il y a fond. Lettre d'attribut papier fouille tableau pour le papier là. Il y a fond. Bon, Adama Gindo est mon fort au Kiri c'est fait 600. Parce que lettre tableau bleu. À tarafo de 600, pour lettre corridor d'état, pour date effacé, quand fort tribunal administratif là, pour lui il a une lettre d'attribution sans numéro et sans date. Gindo. En 2016. En 2016. Tribunal Sonata criquet et quelques bordereaux de versement contre une lettre d'attribution sans numéro et sans date. Bon, il y a aucune procédure qui est coupable. Quand il faut qu'on s'y prenne là, alors, ni comment y est, n'est pas calme. Il y a quelqu'un qui est toujours belle, n'est pas donc qu'il faut qu'il y ait sénat, n'a soka. Ka sɔrɔ ne ni cɛkɔrɔba ka da ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma ne n'a denw an bɛ dɔrɔn de b'an cɛ an bɛ ɲɔgɔn fo don o don i y'a faamu a bɛ seli a bɛ sun cɛkɔrɔba a bɛ seli a bɛ sun a bɛ seli misiri n'a ye a yɛrɛ taara hiji la a den n'a den minnu bɛ nin janfa in na u bɛɛ taara hiji la wa ne yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko janfa bɛ n kɔ kan kan ne taatɔ hiji la 2017 n taara fo ka du kɔnɔ ka taa foli kɛ ka yafa ɲini u fɛ parce que n ka baara yɔrɔ da ɲɛsinnen don u ka du ma mais jaw bɛ ka nin selila ninnu bɛ nin baara in na ne kɔ kan ka taa hiji walasa n ka se ka maa tɔɲɔ ka ɲɛ kosɛbɛ parce que hijiw fana bɛ yen quoi o bɛ yen i y'a faamu bon maintenant u ye nin kiiri in kɛ fo cour suprême na u selen yen sa Adama Gindo yɛrɛ min bɛ janfa yɛrɛ tɔ da kɛnɛ kan a yɛrɛ ma sɔn k'i défend yɛrɛ fiyewu bon o ye point kelen n bɛ point kelen wɛrɛ fɔ avocat min ye Adama Gindo défend ani Sidi Mohamed ka kiiri la fo ka taa yɔrɔ minɛ a la i y'a faamuya fo ka taa yɔrɔ minɛ a la juru kunkɔrɔ ko maître Abdramane Sango o avocat kelen ka sɔrɔ a b'a dɔn ko yɔrɔ tɛ Adama Gindo ta ye a ka ca ni san 10 ye janfa dɔ bɛnmakan don ale taara Adama Gindo défend nin bɛnkan kiiri in fɛnɛ na tribunal administratif la bon i b'a dɔn ko bɛnkan don min ka jugu n'a bɛɛ ye o yɔrɔ la o kiiri o senfɛ Mamadou Diakité ma avocat ta a papier bɛɛ bɛ n bolo ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ dalu nɔfɛ n bɛ ka fɛn fɛn min fɔ nin ye n b'a bɛɛ dalu d'i ma n b'a bɛɛ papier copie kɛ ka d'i ma donc Mamadou Diakité ma o kiiri o la a ma avocat yɛrɛ ta officiellement a ma avocat ta o san yɛrɛ a ma taa hiji yɛrɛ a ma avocat ta i y'a faamu donc Abdramane ye Adama Gindo défend Mamadou Diakité ma avocat ta nka o ye tribunal ye Adama Gindo n'a ka avocat tribunal ye Mamadou Diakité la gagné a kan i y'a faamu donc u ye nin kiiri in munumunu sa k'a ban ka na sisan ka na ne papier di ne ma
ko ne ka bɔ yɔrɔ la ko olu de adamaden dɔ ye kiiri kɛ k'olu sera adamaden dɔ la ne ko ne tɛ adamaden dɔ ye ne ye Yakuba Kulibali de ye ne ka papier bɛɛ dafalen bɛ n bolo adamaden dɔ bɔra yɔrɔ in na a mɛnna aw yɛrɛ ka da ɲɛsinnen don a ka da ma aw ma taa kiiri kɛ ne fɛ aw taa kiiri kɛ adamaden dɔ de fɛ u dun ye ne labɔ dɛ u ye n labɔ n ka yɔrɔ la ka tila k'a ci n ka immeuble u y'a ci o kɛra yanni ɲinan ka se wa o kɛra kɛra 2019 en 2019 ici on nana ne labɔ n ka baarayɔrɔ la ani n ka locataires bɛɛ ka immeuble k'a ci c'est sous tes étage i n'a fɔ prison marayɔrɔ n tɛ bɛ tila ka photo immeuble in photo d'a ma i m'a ye n na bɔra ni papier min ye ɲɛ t'a la mais i yɛrɛ bɛna ye a fɔra ko ka adamaden dɔ de labɔ kiiri in ko Mamadu Jakite contre adamaden dɔ expulsion filɛ nin ye i y'a faamu mais ne ye Yakuba Kulibali de ye adamaden ne nana labɔ adamaden dɔ place la ka ne ka yɔrɔ ci k'a sɔrɔ adamaden dɔ kelen in tun labɔra o papier bɛ min a ka expulsion nin bɛ adamaden dɔ ka bɛnbɛnw n'a ka awɔ mais Jakite donna la dɛ Jakite fana ye bɛnbɛn kɛ a fana ye janfa kɛ parce que a bɛ so in ko bɛɛ kalama o de ko dɔn c'est comme adamaden dɔ ye adamaden dɔ de kɛra e ye sisan ale bɛ k'a fɔ k'ale ka du de dɔn adamaden dɔ expulsé la quoi. awɔ y'a sɔrɔ adamaden k'a sɔrɔ nin don y'a sɔrɔ adamaden dɔ gɛnna depuis 2007 bon maintenant comme u ye ne ka yɔrɔ ci ne fana wulila n ye kiiri daminɛ u fɛ n taara kiiri kɛ tribunal administratif la komi ne ka yɔrɔ cili a papier daminɛ bɔra yen de u ye kɔlɔsi fɔlɔ sɔrɔ yen de n taara kiiri kɛ yen tribunal administratif la juge hɔrɔnw bɛ yen halisa a bɛɛ ma tiɲɛ tribunal administratif ye kiiri tigɛ ka ne ka yɔrɔ tigiya segin ma ka n ka yɔrɔ tigiya segin ma o kɔlɔsi sisi minnu ma ɲina u na kun minnu ma voilà juge hɔrɔnw u ye ko in bɛɛ fɛsɛfɛsɛ kɔlɔsi in filɛ nin ye ne bɛ se k'a bila bɛɛ ka disposition na 13 pages u y'a bɛɛ détaillé k'a ban k'a jira k'a fɔ ko Mamadu Jakite tile kelen a ma deli ka kɛ yɔrɔ in tigi ye parce que u y'a ɲini a bila k'a kana nin papier den kelen pe ye min ne ka yɔrɔ tɔgɔ bɛ min kan o ma sɔrɔ a bolo mairie kelen in communicati mairie olu ye contrat de bail kɛ en 2017 min b'a papier kan dɛ k'o di Mamadu Jakite ma k'o bɛna yɔrɔ feere Mamadu Jakite ma Mamadu Jakite bɛ kiiri la yɔrɔ min nɔfɛ k'ale ta don mairie tilala ka taa contrat de bail kɛ donc mairie de kɛra yɔrɔ tigi ye kura ye bɔ k'olu bɛna feere Mamadu Jakite ma bon en 2017 maire min tun bɛ monsieur le maire ale tun ye mɔgɔ sugu jumɛn ye monsieur le maire Adama Berete a bɛ yen hali sisan a bɛ yen ale de ye maire ba ale de ye nin contrat de bail nin kɛ k'a di Mamadu Jakite ma en 2017 mais n bɛ min yira min fɔ mɔgɔw ɲɛna 2017 ale bɛ contrat de bail nin kɛ tuma min na ko Mamadu Jakite ka taa so jɔ o y'a sɔrɔ ne ka immeuble ma ci ne bɛ ka immeuble kɔnɔ 2017 bon ne bɛ n yɛrɛ ɲininka sisan n bɛ mɔgɔw ɲininka 2017 contrat de bail min kɛra k'a di Mamadu Jakite ma k'a ka taa so jɔ o tuma a tun t'a jɔ ne ka so sanfɛla de kan wa i b'a sɔrɔ ne ka so ma ci 2017 ne bɛ n ka so kɔnɔ ne ka so nana ci fɔ 2019 i ye janfa ye ale bɛ contrat de bail kɛ ne ka so sanfɛla kan cogo di kuma ka ca il y a des signes terrain vide tɛ immeuble de don étage ale b'a fɔ ko Mamadu Jakite ka to o jɔ k'a sɔrɔ so ma ci fɔlɔ maliyɛnw k'a lajɛ dɛ ne ye yɔrɔ san a sannen kɔfɛ n taara a yɛlɛma n tɔgɔ la a yɛlɛmalen filɛ n ka lettre d'attribution filɛ n ka lettre d'attribution 2010 n ka lettre d'attribution filɛ bon komi n yɛrɛ bɛ ye agent immobilier ye yɛlɛmalen kɔ n tɔgɔ la n ye notaire bila n kɔ n k'a ka réquisition kɛ ka taa lajɛ n'a sɔrɔ transfert kɛra ka ɲa ne tɔgɔ la o fana réquisition o jaabi filɛ nin ye i y'a faamu
nɔgɔ foyi tɛ ka papier nɔgɔ t'a la bon maintenant tribunal administratif ye kiiri tigɛ Mamadou Diakité ye appel kɛ ka taa cour suprême na a ye appel kɛ ka taa cour suprême na maintenant an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen n ye kibaruyaw sɔrɔ cour suprême na k'a fɔ ko Mamadou Diakité somɔgɔ dɔ bɛ cour suprême na ko dossier b'o de bolo Mamadou Diakité k'a somɔgɔ dɔ bɛ cour suprême na ko dossier b'o de bolo n ye kibaruyaw sɔrɔ mais ko dɔ ye n da kibaruya in na diɲɛ ko bɛɛ jateminɛ de malgré que tribunal administratif ko k'a ta tɛ yɔrɔ ye ko Mamadou Diakité ta tɛ yɔrɔ ye ko ne ta ye yɔrɔ ye k'o kɔlɔsi bɔ k'o di ne ma Mamadou Diakité yɛrɛ baara juguya ne ka yɔrɔ kan immeuble kan o kuma de a bɛ ka so min jɔ a ye baara giriya o kuma de baara yɛrɛ jigiya kuma ye kosɛbɛ donc o de ye ne da la k'a fɔ jigiya de b'a la k'a fɔ ne ye kiiri min kɛlen filɛ nin ye ale bɛna kiiri a cour suprême na a bɛna taa kiiri in labin donc n fana n ye wulila n ye laɲini kɛ ka se cour suprême section administrative président ma n ka dossier bɛ mɔgɔ min bolo a ka yɔrɔ la n'o tɔgɔ ko Sori Diakité n b'a fɛ n ka papier ka minɛ a la dossier in ka minɛ a la k'a di juge wɛrɛ ma min bɛ n ka fɛn juge somɔgɔ ko tɛ min na bon président ye kɔfɛ n ye président ɲininka ko k'a y'a minɛ a la k'a ye dossier di mɔgɔ wɛrɛ ma bon parce que ne ma sigi ne tɛ se ka sigi tellement min kɛra ne la justice kɔnɔ ne tɛ se ka sigi n b'a ɲɛɲini quoi bon ne ko dossier dira jɔn ma n'i taara greffe la information kan ka taa yen n'i taara greffe la a bɛ yen ko dossier dira a minɛlen kɔ Sori Diakité la k'a dira Haruna Ndaw de ma Haruna Ndaw bon an taara Haruna Ndaw ɲininka e de tɔgɔ bɛ greffe la dossier kɔrɔ Haruna Ndaw ko k'ale ma dossier ye k'a ma dossier ye k'a ma d'ale ma k'a t'a bolo i y'a faamu bon ne seginna ka taa président fɛ yen n ko bon ne tun nana lajɛ dossier in dira mɔgɔ min ma komi ko i y'a minɛ Sori Diakité la k'a dira Haruna Ndaw ma greffe la o de fɔra n ɲɛna mais n taara Haruna Ndaw fɛ yen Haruna Ndaw ko k'ale ma dossier ye k'a ma d'ale ma n ko tuma ne dun ka dossier dira jɔn ma bon président ko ko a bɛna ɲɛɲini mais ale yɛrɛ ma a dɔn min don k'a bɛna ɲɛɲini o kɔfɛ président nana a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko dossier dira Buwarɛ de ma n tɛ Buwarɛ in tɔgɔ dɔn mais un certain Buwarɛ ko dossier o fana ma cour suprême na yen ko dossier dira o de ma mais o kɛra quelques jours dɔrɔn ka dossier kan ka kiiri kan ka kɛ maintenant a kɛra jeudi tɛmɛnen c'était le combien jeudi tɛmɛnen le 27 donc an taara cour suprême na kiiri la ne yɛrɛ taara maintenant u ye rapport kalan u ye rapport min kalan u ye kiiri dagoya ne la awɔ rapport ye kiiri dagoya ne la sisan u ka avocat wulila nisɔndiyalenba ka tribunal fo ne ye n ka dossier ta n yɛrɛ kɛra n ka avocat ye n ye n ka dossier ta n ye n ka papiyew bɔ kelen kelen n ye yɔrɔ sɔrɔ cogo min na ani ko minnu kɛra komi n ye papiyew yira cogo min na n y'olu bɔ kelen kelen tribunal n'a fa jama ɲinɛ n ka avocat tun ma ŋɛnɛ o c'est pourquoi o ma na donc ne yɛrɛ kɛra n ka avocat ye i y'a faamu n ye n ka dossiers yira cogo min na les juges rapporteurs publics tribunal yɛrɛ juges yɛrɛ bɛ ka dossier ninnu yira ɲɔgɔn na ni n ye min yira u yɛrɛ bɛ ka yira ɲɔgɔn na i y'a faamu dɛ les juges rapporteurs publics kuma sera a ma k'a ka fɛn kalan a ko k'ale tɛ se ka kalan puisque ko ne ye papier minnu yira nin ye ko ça aura de l'incidence sur son rapport parce que ko ne ye papier caman yira ale m'o ye dossier kɔnɔ ja o fana bɛ kɛ Mali tribunal kɔnɔ ka t'i ka caisse à conviction ka taa olu sama ka bɔ dossier kɔnɔ pour que ka kiiri dagoya i la donc tribunal tun kan ka délibéré kɛ jeudi document fɛn b'a yira ko karisa ta ye u tun y'o bɛɛ sama ka bɔ a kɔnɔ
Donc juge rapporteur ko k'ale tɛ se ka a ka rapport a tɛ se puisque ko nin bɛna yɛlɛma don ko la i y'a faamu maintenant ils ont été obligés délibérément se ka kɛ le 27 u ye dossier nin u y'a renvoyé le 10 février là le 10 février là en délibéré en délibéré le 10 bon ne kɔni bɛ kuma in n b'a da maliyɛnw ɲɛkɔrɔ quoi bɛɛ k'a lajɛ mɔgɔ min a ta tɛ yɔrɔ ye bilen fiyewu san 15 kɔfɛ a ta tɛ yɔrɔ ye papier foyi fana t'a bolo o bɛ taa kiiri kɛ mɔgɔ wɛrɛ fana fɛ papier foyi tɛ min fana bolo i ka yɔrɔ kan k'o kiiri jaabi ta ka na e ka yɔrɔ ci ne dun man ka wari sɔrɔ namara la ne man ka nafolo sɔrɔ yurugu la ne taara tungan de la ne taara ɲɛɲini nɛnɛ la ka na depuis ala ka ne dan ne ma service baara kɛ depuis ala ka ne dan fo bi mali kɔnɔ ne ma marché public kɛ hali siɲɛ kelen a ma deli ka kɛ fɔlɔ ne n ka wari n b'a sɔrɔ cogo dɔn yɔrɔ ne n tɔɲɔgɔn ye dɛ ni ko n tɔɲɔgɔn tɛ n ye nkalon ni ko n dusukun tɛ hali n sigilen tora min na n fari man di na. L'intégration de ce travail, je dirais en a parlé. No dire ko u ka avocat ko papier tɛ ne bolo Sékou Traoré yɛrɛ fana ye min ye yɔrɔ san 22 anciens publics la dɛ ko papier to o yɛrɛ fana bolo awɔ ko notification dɔrɔn de b'an bolo yɔrɔ n ye n ka document bɛ fɔ awɔ mais u tun ye nin document ninnu bɛɛ bɔ fɛn kɔnɔ k'a fɔ de ko notification dɔrɔn de bɛ ne bolo k'a fɔ awɔ ye n ka lettre copie bɔ a kɔnɔ quoi i y'a faamuya la décision sur le carnet. Voilà. Bon, quand on va anciens kelen kɔfɛ mairie communicative mairie ye décision ta filɛ nin ka yɔrɔ ka walima décision ninnu binna o kɔ o kɛ tɛ k'o arranger fɛn a tɛ cour suprême kɔnɔ juge ma ye a ma ye donc yɔrɔ minɛlen kɔ Aramaguindo la communicative mairie ye décision min ta ka yɔrɔ kɛ Sékou Traoré tɔgɔ la o filɛ nin en 2008 wa nin copie bɛ fan bɛɛ fɛ hali cour suprême na ampliation b'a la jusqu'à la cour suprême a filɛ nin ani district a bɛ a amplielen bɛ ka taa nin bɛɛ la nin y'a sɔrɔ Issa Guindo de ye maire ye décision in bɛ ta tuma min na Issa Guindo a filɛ nin a sɛbɛnnen b'a kan Issa Guindo de tun ye maire ye donc o kɛra a ma mɛn élection kɛra commune 4 la Issa Guindo ma yɛlɛ ale binna Musa Mara nana sɔrɔ nin bɛ yen ka ban Musa Mara ye notification kɛ sisan k'a ci Sékou Traoré ma comme quoi yɔrɔ dira a ma a ta don a dira a ma ni dalu min ye o bɛɛ bɛ nin kɔnɔ yan ko a kana 50,000 sara frais de transfert donc ale tɔgɔ la donc o droit b'ale bolo ka ban ale ye yɔrɔ feere ne ma notaire fɛ yen donc yɔrɔ feerelen ne ma notaire fɛ yen ne taara o droit de sara sisan yɔrɔ ka yɛlɛma ne hali u ye kiiri dogo n na an ɲɛsin an bɛ ɲɔgɔn fo sɔgɔma o sɔgɔma u bɛ kiiri la n kɔ kan n t'a kalama i y'a faamu degun min bɛ ne kan bi o de ye nin ye an bɛ cour suprême na le 10 février en tout cas olu kɔni y'a ye k'a fɔ ko ne ka papier bɛɛ kun samana ka bɔ dossier kɔnɔ donc olu tun bɛna kiiri tigɛ o kan k'a goya ne la mais o kɛlen ka nin ye ko non k'u tɛ se ka kiiri tigɛ bilen fo ka taa u tɛgɛ da ko in kisɛ kan ne kɔni halisa n b'a fɛ ka da olu la minnu y'u ban ko non an kɛlen ka nin ye an tɛ kiiri tigɛ ala ka t'u ka tiɲɛ ɲini k'a ye ala ka t'u ka tiɲɛ ɲini k'a ye n'o tɛ ne tɛ jɛ n tɛ jɛ n ka yɔrɔ kɔ dɛ tiɲɛ bɛ yen Yakuba Kulubali Assimi Goïta Dr Sogɛli Kokara Mayiga ni a tiɲɛ yeli ye an k'olu de kuma ɲɔgɔnya an bɛ se k'olu sɔrɔ k'u kuma ɲɔgɔnya o u ka kiiri tigɛ i n'a fɔ ala y'a fɔ cogo min na kiiritigɛlaw bɛ kalikan min kɛ jamanadenw ye fantan ni faama maninka ni c'est-à-dire maraka bobo ni dɔgɔnɔw bɛɛ siya ko tɛ quoi bɛɛ kelen ye jamana la bɛɛ kelen ye dudenya la cogo min na fadu la donc ne hakili la malidenya la an bɛɛ kelen ye mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔw malidenya la nin kiiri tigɛli n bɛ se ka n b'a jigiya k'a fɔ nin heure in na jamanakuntigi ɲɛ b'an na a tulo bɛ an na n'o ye son excellence Assimi Goïta a nana fanga la cogo min na a b'a dɔn maliyɛnw de sɔnna ka wulikajɔ kɛ walasa a kana fanga la o maliyɛn kelen de tɔɲɔnen dɔn a ɲɛnen dɔn
a ka dugukolo nɔfɛ a ka du jɔlen bannen nɔfɛ k'a ci komi sesulu bɛ ci cogo min na Kulubali anw y'an kali maliyɛnw ye ko an ni de bɛ to a da fɛ bɛ tiɲɛ an bɛ tiɲɛ defa ni an ka su fɔlɔ bɛ bɛn bi de ma ko bi bɛ k'an ka diɲɛ bɔ da ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ tiɲɛ kan wariko tɛ sanuko tɛ an ye denmisɛnninw de ye an wulila ka mikoro juru de mina maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen k'i tɔɲɔnen dɔn wari b'i kun wari t'i kun an mago t'o la an b'a fɛ ka tiɲɛ de dan kɛnɛmaya i ka nisɔndiya bi tɔɲɔnw ɲa ma sini ni denw k'i sigi i ka yɛlɛ kunu nin tɛmɛna parce que kokɔrɔ tɛmɛnen baro ka di sinon mɔgɔ min bɛ seli mɔgɔ min bɛ sun i tɛ sɔn nin baara sugu ma mɔgɔ minnu ye chrétiens ye n'u bɛ église matarafa Kulubali u tɛ sɔn nin baara sugu ma nka kiiri sugu bɛ ka tigɛ anw de ka jamana kɔnɔ an minnu ko ko Mali kura o de y'a to dɔw ko nin yɔrɔ la Usman Serifu Mɛrɛni Hayidara a ko Mali kɔrɔma in bɛ min ko mun de kɛra o la anw maliyɛn kelen de b'o kɔnɔ anw de kelen bɛna kura in fana kɔnɔ an ye kɔrɔma nɔni cogo min na dɛ an bɛna kura fana nɔni ten n'an ma sabali donc an ka autorités k'u hakili to jamanadenw na fanga min bɛ ban Baburama Ala ka hinɛ la ni mɔgɔ min kun k'a ma ko anw bɛ se anw sifilakaw bɛ se k'a gɛn ka bɔ fanga in na ne mun filɛ sigilen ne datugura IBK fɛ Ala ka hinɛ la gazi kɛra ka ne yɛrɛ ka nin kinbiriku in k'a déplacer Meloti n'o baara la ne tɛgɛ la a ma mɛn kosɛbɛ IBK ko in na an kalila k'a bɛ taa ka fanga in to a dun a kɛra fana donc an b'an kali ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin ko in juguya la Kulubali dun a tigiya i ta de dɔn a bɛ segin i ma fana Ala ɲana inshallah donc n'a y'a sɔrɔ kumakan laban min b'i fɛ Ayisa ka ɲɛsin maliyɛnw ma dakuruɲɛ laban i b'o fɔ an ɲɛna ni anw bɔra yan nɔ anw kan ka baara wɛrɛ min kɛ tuguni nin dossier ninnu kan a tɛna dɔgɔya ni Ala sɔnna kuma laban min bɛ ne fɛ k'a fɔ o ye n b'a sara Asimi fɔlɔ de la parce que Asimi a bɛ ko in kalama kiiri bɛ ka min kɛ jamana kɔnɔ Asimi b'a kalama a y'a fɔ jugew ɲɛna k'a fɔ k'u k'u ka baara kɛ ka ɲɛ bɛɛ y'a mɛn ko ni hali ni sɔrɔdasiw ye kɛlɛ kɛ ni marifa ye ni justice ma tilen ko insécurité ka bon n'a bɛɛ ye Asimi y'a fɔ donc n b'a fɔ an ɲɛmɔgɔw ye Asimi Sogɛli u k'u ka justice yɔrɔ lajɛ u ka kiiri yɔrɔ lajɛ ni kiiri ma tilen a ɲɔgɔn insécurité tɛ yen i bɛ t'i ka nafolo ɲini i halala nafolo yurugu mɔgɔw ni bandiw bɛ na ka o ntaraki ka b'i bolo ka i bila difficulté la k'i mago sa jamana bɛ taa ɲɛ o k'a kan cogo di ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kiirijugu kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ o de nafa bɛ se an bɛɛ ma. merci an bɛ media web tv bɛɛ lajɛlen fɔ fɛn fɛn bɛ k'an suit an ka Senitugu ni an ka bɔlɔlɔsira bɛɛ lajɛlen Facebook a y'a partager kosɛbɛ kosɛbɛ an balimakɛ dɔw delila k'a fɔ ko ni coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ Mali la k'a bɛ kɛ justice kunkan bawo ko kiiriw k'olu tɛ ka tilen donc kiiritigɛlaw an y'a jira k'a fɔ ko an ka danaya bɛ aw kan su ni tile an bɛ kule ni aw tɔgɔ ye ni jamana kiiri ma ɲa o ye jamana tiɲɛnen de ye Ala ka jamana in jɔ tiɲɛ kan Ayisa an kun nana Yakuba Kulubali fɛ yen nɔ bawo maliden don an y'a mɛn k'a tɔɲɔnen don an y'a mɛn ko bin kelen don a kan a ye to sɔgɔlɛ an ka sɛni in na ani an ka page Facebook in na web TV in na an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Yakuba ka ko in bɛ se ka tilen cogo di maliyɛn kiiritigɛla hɔrɔn danbetigi minnu bɛ yen ni u ma ɲina u nakun kɔ u y'u kali k'u bɛna tiɲɛ dɛmɛ jamanadenw ye an ka jigi bɛ olu kan an b'a dɔn u bɛna tiɲɛ baara ni Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ Ala ka waati wɛrɛ la o bɛɛ lajɛlen na nka a ye to sɔgɔlɛ page in na inshallah an bɛna tila ka video kɛ an bɛna tila ka batiment min cira ka na image yira u la inshallah k'o kɛra cogo min na ani document fɛn bɛ Yakuba bolo ni kiiritigɛla jugu dɔw kɛlen don ka document ninnu fosi k'u bɔ dossiers cɛ la walima u binna u ko ɲinɛw y'a ta ko mɔgɔ ɲinɛ ko ka fɛn o y'a sɔrɔ olu taara document ninnu ɲumanw fosi ka bɔ documentw cɛ la o bɛ se ka kɛ o kɛra sababu ye kiiri kun ma diya Yakuba la nka an b'a fɔ ɲinɛ ninnu ɲɛna u ka sabali ni tɔtɔw de don u ka papier ninnu ɲumanw bila a nɔ na walasa kiiri ka kɛ a kɛcogo la wa salam.